aw fa ye min fɔ a y'a mɛn kɔni k'aw tulo jani nka ne ye maa caman mara min ka jugu ni aw ye ko karaki wa n t'a dɔn karatɔ de n t'a dɔn o ye maa min y'aw la nka ne de ye karaki fagalan ye aw jamalen tɛ a ye taa kaye ɲini ka na n'a ye e ka kaye bɛ min ne b'a bila frigo sanfɛ ko mun e t'a min tɛmɛ ka taa n taga na ne b'aw don da la yanni k'aw fa sigi ka na yan ma t'a la ni ninnu ka kɛnɛ o aw bɛna n sɔrɔ yan aw bɛ mun de ɲini ne ma kaye dɛ e ma mun ye ne ma kaye o e ma kaye ye o ŋa e ta ekɔli la cogo di ne b'a bila frigo sanfɛ de tɛmɛ i k'i sigi ɔhɔn e ka kaye bɛ min Ne k'a ɲini no. e ma bɔ ni sagi ye so kɔnɔ ka ban ni ye mun ɲama ye ni ye ekɔliden ka kaye ye ni basi di nin nɔ A sɛbɛnni b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ ye o. basi b'a la basi t'a la yɛrɛ bɛ n'o fɔ ten wa ne ye maa kalan daminɛ yɛrɛ la wa ni minɛ aw ka ko b'a dɔn kan ka min kɛ aw kalanni ɲɛ ɲuman ɲuman a bɛ ne kɔnɔ nin bila sagi kɔnɔ biyɛndon jumɛn mo biyɛndon jumɛn tɛnɛ Jeudi, bien jeudi. a b'aw yɛrɛ kɛ ko aw kalanni aw bɛ fɛn bɛɛ dɔn yele kɔmɛ Le 1. le 1. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. aw ni ne an b'a lajɛ jɔn ye karamɔgɔ ye jɔn ye kalanden aw ka minɛn fara ɲɔgɔn kan aw ka taa nka sini ne ka n'a sɔrɔ tableau ma labɛn ko kaye ma bila ordre la o mana fara min na aw ni ne an b'o fɔ ɲɔgɔn ye N'a bannen an bɛ se ka taa an da. sini n ka n'a sɔrɔ baara ma kɛ n ka n'a sɔrɔ kayew ma labɛn o bɛ fara min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye Oui, c'est qui? C'est monsieur Koulibaly. Ah, monsieur Koulibaly. Oui. Bienvenue, ça va? Ça va, Dieu merci. Et les activités? Ça bouge. Ça marche? Ça va. Hier, je t'ai appelé. Ouais, Oui, effectivement. oui. Il appelle hier des drones, Oui. donc j'étais directement venu. Mhm. À propos de mes deux enfants, Ah, ouais, Voilà. Ouais. me fais i ka cours d'où ma. U tulo jalen no kosɛbɛ. Ne U tulo jalen no. an ye denmisɛnnin caman de ye kadire minnu tulo jalen don ni ninnu ye kana jɔrɔ o la U yɛrɛ tɛ foyi la so kɔnɔ yan daga sunɔgɔ kɔ. U bɔra ekɔli la u y'u ka sagi bila u y'u da. U tɛ foyi la yan daga sunɔgɔ kɔ. kana jɔrɔ o la nin y'o bannen pewu Ok, a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don ka ban ok. Gawo, e ka cours kɛ wari yɛrɛ ye joli? bon e ni ne ɲɔgɔn cɛ la kɔni i yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn i ka 30 000 d'a ma an ka se ka baara kɛ n'o ye Ok, 30 000 u mɔgɔ fila. non u y'u fila bɛɛ kalo la dɔrɔn Ok, donc a bila i kun na kalo o kalo i ka 30 000 o latigɛlen don ala fɛ ka ban. bon ça Mais u tulo jalen no. non kana jɔrɔ o la ni ne n'u yɛrɛ ɲɛ dara ɲɔgɔn kan Oui. u b'a dɔn ko misi dɔ bɛ ka kuru Sinon ni kun ye ne yɛrɛ bɔtɔla de ye ka taa baarakɛyɔrɔ la nka ala y'a kɛ i nana bɛn a ma déjà que u fila bɛ yan n b'u wele ka na. wele Ok, o de ka gɛlɛn wele ka na jinɛ karagi jinɛ karagi bɔ ka na
Non, a bɔlen b'a fɛ sunɔgɔ ka di denmisɛnninw ni yɛrɛ. Anna. Anne. Bah, Anne. Bah, voilà mes 2 enfants. Donc, nous n'avons pas pour monsieur. Désormais, nous n'avons pas pour dame pour que dame n'est. Monsieur B. Voilà tout lundi là. Lundi wa? Alors ma faire un coup comme ça. Lundi wa? Est-ce qu'on va connaître? B 500. Monsieur. Voilà mes 2 enfants. Ah, Donc, pour que dame n'est. 500. Déjà, il y a des gens qui ont ok. Ok. Donc, on fait comme ça. À tout à l'heure. Ok.